Kaladen kelen n'i y'o ta n'i k'i b'o kari i kɔni b'a dɔn karili kɔni ka nɔgɔn mais n'i y'o fara ɲɔgɔn kan a dafara den 10 walima den 20 n'i k'i b'a kari a bɛ gɛlɛya dɛ. Mɛ n ko ne fa ka moto don. Ne fa ne cɛ ka moto de don a tɛ di. Muso in ka dumuni kana kɛ dɛ. N'an m'an yɛrɛ kɛ cɛ ye walayi bilayi ma tani ka ca bɛ tiɲɛ bɛɛ minɛ ka di mama ma. I cɛ ka kɛrɛfɛ kelen i bɛ nin don a kɔnɔ ni den o den k'a bɛ nin diɲɛko kuma fɔ o mana falen fɛn min na anw n'o dɔn. Ne kɔni hakilina ye mun yira n na maa fila de bɛ tiɲɛko kɛlɛ kɛ koyi an ka tanti Kaja faga dɔrɔn. Aw b'aw ka minɛnw cɛ kɔsɔ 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 kɔsɔ. Ne muru de bɔ aw ka di mɔnɛ yan i tulo bɛ na. Ayi walahi o y'a ye i fa ka du jɔlen koyi nin y'aw fa ka du jɔlen de ye.